Привет, я из Европы, я на сайте Delivery par Christ. Salut, je suis de l'Afrique et je suis sur le site Délivré par Christ. សួស្តី ខ្ញុំមកពីខេបាជីខ្ញុំមានវត្តមាននៅលើ site Deliver par Christ. Hola, yo soy de América y yo soy en el sitio Delivery par Christ. Delivery par Christ. Dama ye mun bɛɛ bɛ delivery par Christ kan o b'a yira ko delivery par Christ bɛ fan bɛɛ i bɛna kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni téléphone b'i bolo walima ni ordinateur b'i bolo i dan ye dɔrɔn k'a connecté dɔrɔn ka sɛbɛn delivery par Christ o kan dɔrɔn i bɛ don i bɛ taa delivery par Christ sɔrɔ yen donc n'i y'a sɔrɔ yen o ye dɔnkili chrétien misigi soba kɔnɔ donc i na kɛ to misigi lamɛn ta mun na i ka video lamɛn ta mun na fo falaki la fo i tɛ wari sara foyi foyi ani i bɛ se ka téléchargement fana kɛ. Délivré par Christ est un site de téléchargement. Délivré par Christ, qu'on a folie, c'est dedans. Délivré par Christ est un site de téléchargement. Délivré par Christ, qu'on a folie, c'est dedans. Joyeux vos amours sur le site Délivré par Christ pour avoir accès en toute simplicité à la musique chrétienne et être au courant des différentes activités des églises. Il y a Délivré par Christ sur les réseaux sociaux, sur Facebook, sur WhatsApp, sur YouTube, etc. Tout le monde